nga kumaso kono rapidement e ka don do ko franje la koba minu ngera e ka do ala kuma ba ka laje ka nda do ala mala kuma ba do e ngi nyininga minye jamana premier ministre shogal ko kala maiga debito kunya wele minye CNT e ka do ya wele akara juma do ni mafli minye abini ka kalo dama do bo shogal kuntara e ka do debité blo kono akile premier ministre abina bara jumain ni bara jumain ke jamana bina ta bolo jumain ka au cours de ma programme gouvernemental. Alors au programme gouvernemental shogal kuntaro fo CNT moy adulen tawla ka fo CNT ye aywa jekulu mi mbena fo assemblée nationale nga au assemblée nationale ni CNT ka ko kechote ke le bara be kelenye sabla assemblée nationale voté kera olu ye kuta kuke alors député yi mais si jamana tabulo kama ani hakila kura min be transition no ye mar jamana nyemo ye u ya nyini u kelenga na ke aywa u kelen dakana to jamana barala o dila ma do sugandura kolu bla député place la u ko de ma CNT ma be bala donc dalaw bala furuba cakelaw bala kenyere yu bala ma were bala hal minu nyere te fena minu date fuila a nyamine du alors olu de welila ka faranwanga awruba do sente nyama ye jawye colonel chenani min do abi fo kosobe ko minu nyeku de take colonel minu do abi fo jawbola ale de sente président mami shugal welila ma minu nye famiyali ke kula kosobe minu nye famiyali ke bela jele ko politiki keneteniye sabula politiki mata vote make maye ki suwandi kablai amba ye korole ni premier ministre beta blo kono fanga ngwara dabo bu labe kosobe ka kono no ye opposition mais on ga famiyali la 600 wati mine ko 600 jamana kono opposition bati opposition manga ki muna alors te ko ma premier dianflo opposition manga ki dalu jumaina parce que ami transition est munye chama defanga du en tout cas ibado hal ala kiraka ko wati sallallahu alaihi wasallam ma do be ulu maswaye jamana mbi danga mi na tiedu ma minu mbe u donedu ni transition ma jawye ni ado yere faralembe jugu ni tuwabu ka jamana kele o mawbe u donedu do be a donedu ambolo kafo olu taye place ko e o madu CNT la ministre soto bolo o make ministre olu ka kele yoye olu fana bi balola netisra o kele onye kele minu ni bisra yo politiko kele andu de politiki bara la folo donc chama ngunya famia kafo ni mbe jamakulu kelende premier ministre na ka gouvernement transition du premier ministre na ka gouvernement transition du CNT transition du shogal kokala maiga transition du Asim Goïta transition du ni mbe transition c'est-à-dire mba fe ka min fodron ni mbe jakulu kelende minu ngelembe ka fanga ta folo geleya ni ko damadon min bi jamana kono aka nyenebo ka be wati fole doma geleya ndu wati be dobi fara geleya kan sedawo ka jako ko bandala imo ka jako ko bandala fransi ka jako ko bandala o tambe do tobu tola ko jako ko do andala hali ko seyna bank mondial ka jako ko do wulla ka bi andala ni nyana ni jamana bo geleya la abulu fara fo be hakilina ka nga ke kelenye ka fara nyuanga ka ke kelenye jamana bi gelani gelami ngona nga se ka bo kono manyine kuma juwera kokoi ngo shegale kundara sentela ba fe ka min fo doro nyebla kuma na malide manga sorobi malide manga soro mi bi se ka fo ki betigelu malike tegele malu mimbi ni ka ken na ni walma ka mo farfa kan ka fo jamana mai walma ka kuma fo kuma mimbi ni ka ke dangayi ni nyana ando watila honnêtement ne fait ando watila
bon comment on makala on ga analyse mambo il se peut qu'on be erreur là mais ni ye jamana de famba tabi keme wo keme ma bi shegi ani ko bela jele baraka transition inde ma seko dabadira la duwa kelila walma ki farfa walma ka jetemino ke min bato jamana anyema obi deme ni shugale taro kenaka ingali kanga ke ingali bi ke kadda hakela korofoli yere kanga ke manyi de bi blasra karsa ni nyena ni manye oye nyiya bara ye o kanga ke ma kelen di fe bedo gouvernement bi se ka fili fe do la sente kono mo bi se ka clé gouvernement bi se ka nyine fe do ko sente ma do bi so sente la même se ko akili jigi gouvernement bi se ka fe do ke mi ndande menedu ma bi so sente la mimba afoka nye ku clé ka fo ni nyina kera ni go mais kata ke nani ni sabotage ni ko wara bokoro abe ma kuma jugu fo mi ma dama dota par exemple kamali dokume sente la kusar yalo ale ka kuma di tora bele jile hakilila ako shogelma ko ntiere la bara mi na ka ba ke keme wo keme bisaba dinyana ay mi voto akana mbo defay keme wo keme bisaba dinyana abi komi ni local DB classique kono ni note bi dama 10 sur 10 atteindre 3 sur 10 3 sur 10 o kanga ke sababu ye local D reka genga bo local la ninguma injege na kujugu ninguma infaranyara kujugu ninguma indate mena kujugu kanyeshi premier ministre ma on dit tout dun shogal kasu ani shogal ma delika je an fura dama an ba kele ka to M5 fe la ma minu nya sebe koro kele ka kuma kolo ni kuma jenge ne foye an bola domi a wulila ka ke premier ministre an wanga kele bana ni yaye a wulila ka ke premier ministre ba so abise fe dola shogal bi se fe dola walma shogal be kodon ma to fo maye mali kono ya mba hakili jigi doni dron abse ka kembe mi vie sabla shogal mandiye ngene be mi vie wuli bale do ne ayin nyana mama la kalinye démocratie bina domi jamana ngono shogal mayga ngunye Musa Traoré ka demsonye olu de kunye EDPM kala benowi uye keleke uye nye fe beke ka Musa Traoré deme Musa Traoré ka fanga d'Afrila mao makume EDPM na abele jile kera bolo kofe mai abele jile kera nyugunde fe mai anya bele jile kele sabula ango olu de farla fanga jugu ka no e Musa Traoré ka fanga ya ala ka hina Musa la ka démocratie bali o kuma na manya Musa kele la o bede bi kele o ma joli kumbe IDPM na do ni do kera do tununa do ere u dabo febela sabla ate kuile kaye no ta na woti la wala make up ma kabino wati shogeli kele ma bse ka fo olu de wuli ka joke ka keleke kabina ndu lame démocratie keleke la chugo mina tinyete namara donata borata uba ise kuba nyefo matu lame oto démocratie kele ba anga cha uye shen wakele oyu nagasi kana UDD sigi shogeli nunu de be UDD sigi ba folo la pour l'histoire ton folo mizira Musa Traoré toi là UDD c'est après que le MPR a été créé si j'ai bonne mémoire ate kula ku dado mali politiko kumana mais dondoni yelema nana kabino wati shogeli be kuma minu nganga ka bi kele minu nganga ka abaraka kuma minu vo hali bio kuma kele onde bada le se ka fongo démocratie kele kera fuye ngalodo minu nya kele kan nguye ngalodo ko yena maraka nga chama mbala kunde tien o tien donabi shogeli onde o nyefo kabino do fobi
mais démocratie ma ɲɛ wa n tɛ se k'o fɔ mais fiɲɛ b'a la ngalon b'a la namara b'a la donc n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn nɛgɛ kɔrɔfɛ c'est à dire que Choguel ko k'ala Mayiga est sur a bɛ logique dɔ de la logique min ni wulibali don on a essayé Assimi Goïta min y'a wele k'a ta a taara ta cogo min na M5 kɔnɔ olu de b'o dɔn u bɛna min kan olu de b'o dɔn mais ce qui est sûr et certain n'i ye Mali politique kɛlɛbolo daminɛ k'a lajɛ filanan na k'a filɛ effectivement coup d'état kɛlɛ M5 niyɔrɔ kun kan ka bonya hali ni ne kun d'u fɛ a donnama in kama parce que olu de kɛra kalamɛnna ye olu fɔlɔ de ye kɛlɛ kɛ hali n'an kun de ye IBK fɛ maa ma deli ka IBK kɛlɛ jamana in kɔnɔ ka ne yɛrɛ bɔ o moi je l'ai jamais supporté depuis qu'il est président de l'ADEMA kabini premier ministre do j'ai jamais été d'accord avec lui kabini o don n y'a fɔ a ye ko a tɛ se ka kɛ jamana mara a tɛ se ka kɛ masakɛ ye n'a kɛra masakɛ ye jamana bi ci jamana bi ɲami nin b'a la n tɛna segin o kan maa minnu y'o kɛlɛ kɛ journalistes ni radio kumakɛlaw la an b'o la kumakɔrɔw bɛ yen o kumakɔrɔw bɛ yen yarɔ jamana in ye jamana dɔ ye san 20 san 10 kuma ni mi cogo dɔ k'i faratila ka fɛn dɔ fɔ dɔ b'a kɔrɔlen bɔ ka jiri la maralikɛlaw bɛ jamana in kɔnɔ yan i ka kumakɔrɔ san 20 san 30 wallahi ni mi cogo dɔn n'i da yɛlɛmana don o don u b'a bɔ ka jiri la k'a don i tulo la jango réseaux sociaux in bilama kɛn bɛ fɛn di bref n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn Choguel ye cɛ min ye il est cohérent a bɛ kuma minnu fɔ a n'a bɛ kɛwale minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ a n'o ko kelenw de bɛ ɲɔgɔn na kabini san 1980 en tout cas ne ka kɔlɔsili la il est vraiment cohérent politique maa min don politique maa jɔlen don min zɔminen don donc e bɛ bɔ ni yɔrɔ o yɔrɔ ye i bɛ na ni kuma o kuma ye e bɛ na ni hakilina o hakilina ye i b'a sɔrɔ a delila k'o fɔ walima k'o kɛwale jiri la donc n b'a fɛ ka min fɔ n ko coup d'état kɛlen c'est vrai logique la M5 nin kun kan ka don a la ka kɛ niyɔrɔbatigi ye sɔrɔsiw defilila ko daminɛ na n'u y'a fanga ta k'a di bandaw ma ka ne yɛrɛ terikɛ wele k'o kɛ premier ministre ye i k'a dɔn M5 tɔgɔ bɔra fɛn bɛɛ la a ma ɲɛ u labanna ka segin a kan ka M5 wele donc pourquoi le choix de Choguel sinon M5 Cheikh Oumar Sissoko tun bɛ se ka kɛ premier ministre ye Bamuda tun bɛ se ka kɛ premier ministre ye Madame Si Kayituso tun bɛ se ka kɛ premier ministre ye tant d'autres ninnu de ye a ɲɛmaabɔ ye et puis Choguel min ye M5 RP moi je pense que politique tɔnw association olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ M5 RP si je ne me trompe pas Abdou je parle sous ton contrôle alors donc tigi kelen tɛ tɔn in na mais pourquoi le choix de Choguel a ye taa M5 mɔgɔw ɲininka a ye ɲɛmɔgɔw ɲininka a ye Assimi Goïta ɲininka pourquoi le choix de Choguel sûrement que i b'a sɔrɔ a tun bɛ se effectivement a sigilen a ye mɔnɛ bɔ jamana na moi à ma connaissance Choguel ma d'a la n'a bɛ fɛn fɔ a kun fɛ walima a bɛ ko kɛ k'a sɔrɔ Assimi Goïta t'a kalama je pense pas o cɛ tɛ il est très intelligent Choguel bɛ kari ka kuma minnu fɔ a bɛ kari ka kiiri minnu tigɛ a bɛ kari k'i bila baje min kan n dalen don a la a tɛ se k'a kɛ abada k'a sɔrɔ fanga tigi t'a kalama donc n'i ko ah oui an bɛ Assimi Goïta fɛ an bɛ président de transition fɛ mais an tɛ Choguel de fɛ i tɛ Assimi de fɛ ça c'est une logique maa tɛ kɛ Ala fɛ k'i tɛ kira fɛ i se ka kɛ Ala fɛ k'e tɛ kira fɛ maa kalannenw olu b'a fɔ ten de c'est à dire que Choguel c'est infusible président de la république bɛ se k'i débarrasser a la kuma o kuma a y'a ja hali sɛ tɛ bɔ a fa kan Assimi de ta ye fanga ye k'o kun b'ale de bolo on a tout fait dabali bɛɛ tigɛra jamana in kɔnɔ walasa Assimi ni Choguel ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais je pense que Assimi denmisɛnnin min don il est très intelligent
Ibo domina Shogel ka ko kɛcogo a ka kuma kɛcogo ma ɲinɛ CNT ko in kɔ dɛ mina lew m'a fɛ ka min f'i dɔrɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ Shogel sigine a ye koba fɔlɔ min kɛ n'o ye malidenw wasa o de a taara min fɔ tubabu ma Nations Unies na an ka ca ni san 60 ye farafin masakɛ tɛ yen farafin ɲɛmaa tɛ yen min sera ka ni ɲɔgɔn na jala fɔ tubabuw ye mais est-ce que Shogel de initiative ta k'a kɛ wa je pense pas je pense que c'est de commun accord avec le président de la République au de la b'a f'i ye sans hésiter Shogel bi diɲɛ fɔn fɔ k'a bi diɲɛ fɔn fɔ karamɔgɔkɛ n'i ka kɛlɛ de Shogel ye ni Shogel tɛ i ni Assimi Goïta don sabula ni Assimi bɛɛ ma k'a don ça c'est clair hein? Ça c'est mon analyse minnu bi kodɔn u ka fara n kan ka analyse kɛ bref alors je reviens au CNT kamalen min bɛ yen ko Sarr wa Sarr moi je connais pas trop aujourd'hui les hommes politiques d'où dɔn de gɛrɛw la wallahi ɲɛ n gale ala la sunkalo ba in na Mali ministre dɔw bɛ yen n'i y'u bɔ k'u jɔ ne t'u dɔn je suis désolé de le dire 80% des ministres maliens ne t'u yele dɔn parce que les informations du Mali je regarde peu ne bɛ information sɔrɔ journal ou de la mot kala dongo do j'ai beaucoup faut ni min photo journal qu'on a k'a fɔ ni tel ça c'est tel ou tel ministre sois sérieux mais quand tu vas dire k'a fɔ Shogel ye noti min sɔrɔ 3 sur 10 a kan ka ni l'école da bi gɛn ka taa so mais non tu parles de Assimi tu parles de tout le système c'est tout le système que tu as nié CNT o ma ɲɛ Assimi Goïta bɛ fanga na a ma ɲɛ ministre tɛ min ka baara ɲɛna i ka m'o de ma o Shogel n'est qu'un exécutant ça que tu veux ou pas Shogel sait ce qu'il fait ce qu'il dit c'est sous le contrôle du président de la République a balimaw o de la n ko ni jamana sera yɔrɔ dɔ la i b'i farati kuma ka dandɛmɛ man ɲi kuma ka hakili bɔ i yɛrɛ kɔ o man ɲi Shogel k'a ɲini k'a ka baara saboter walima k'a ka baara don galama na tu fais pas du bien au peuple malien vidéo manu bɛ olu kalannen don u bɛ ko dɔn u b'a ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ u bɛ fɛn dɔw fɔ mɔgɔw kan karisa ye nin kɛ ka da nin kan a tun bɛ nin baara in de la a bɔra nin yɔrɔ in na non ça c'est pas mon travail ne tɛ vidéo mani ye je suis tout simplement un chroniqueur ne tɛ vidéo mani ye donc n bɛ n ka kuma fɔ ka da sira la n'i ye min mɛn walima n ye min ye n bɛ kuma o kan sinon an ye kuma caman mɛn maa minnu nana M5 yɛrɛ fɛ u donna dan cogo min na dɔw ye kuma caman fɔ a la u nana u kɔ kan dɔw nakun kun ye ci de ye a ye taa don nin na a ka se k'a tɔn in ci ka se k'a kodɔn min ni min b'a kɔnɔ o mɔgɔw bɛ M5 la o ça on le sait c'est-à-dire c'est ce qu'on appelle en français des éléments infiltrés bien alors n taara n nana datigɛli caman t'o la kura kun tigɛra an ye kipi yɛrɛ bɔ parce que funteni wulila dɔɔnin alors nɛgɛw kɛrɛfɛ an y'a bila yɔrɔ min an tun bɛ Shogel Mayiga ka taali CNT la minnu ye kuma bana minnu no mais il s'est trouvé que maa caman bɛ yen député caman bɛ yen CNT maa caman bɛ yen minnu ye baara in k'a fɔ k'a ɲɛna o ye malidenw wasa bon n'i ye kɛlɛkɛ siraw ye jɔnkala ma a bɛ se k'a fɔ Shogel ka a ka kalo 8 walima kalo 9 dɔ kɛra kalo 10 hali ka da don min a bɛ na a ye min fɔ k'a gɛlɛya o de ye jamana a ka kisi a ka minɛ Bamajuw la hakili bɛ ɲɔnɔ jamanaw na Bamajuw kun kelen bɛ k'u daga sigi mɔgɔw da la kalo 8 kalo 7 maa tɛ don maa tɛ bɔ o duguw minɛna kɛlɛ kɛ o kɛ bi i b'a mɛn ko an ka sɔrɔsiw ye sebaya sɔrɔ u kan
u ye maa 200 maa 300 maa 400 fa an kun d'o mɛn bi n'i ye farafina sɔrɔsi jɛrɛjɛkulu ta Mali bɛ ɲini ka kɛ premier bi avion kuraw kɛlɛkɛminɛn kuraw ka sɔrɔsiw bila condition na ça c'était la première des choses kungotɔ mogo bɛ mankan min na o ye kolongalaka de ye anw ka jamana mogo bɛ min na fɔlɔ o de ye lakana ye maanifin ka se ka taa yɔrɔ la kuma min ka d'a ye dugu min ka d'a ye k'a daminɛ Segu jamana na an delila k'o jamu ka kɛ IBK tile la foro dɔw bila la ka ca san caman ye cikɛ tɛ yen baganmara tɛ yen n'i bɔra ka t'i biri i ka foro la i t'a fila ni cɛ tigɛ Segu jamana fo Moti a bɛ cogo di bi nin furanjɛw bi taama bi su ka di i ye tile ka di i b'a taama ka bɔ Moti ka taa Gawo i b'a taama su ka di i tile ka di i b'a taama bi n'a ko baara man ɲɛ i y'a dɔn Sogɛli kunkolo ka dɔgɔ o la a kɛ ma Asimi Goyita de ma k'o ka baara man ɲɛ Maliyɛn bɛɛ dun ko k'i bɛ Asimi Goyita fɛ je dis non alors je suis vraiment désolé sabula waati bɛ nin ka koro nɛgɛw kɛrɛfɛ kura kun tigɛra min ye groupe belebeleba ye an wulila k'an jɔ n'a ye i n'a fɔ radio baara ye an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an balimaw an b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn an k'an jija transition in na fo ɲɔgɔn ko ba ka dabila jamana ɲɛmaaw ye layidu min di kana ka sabati jateminɛ ka kɛ sɛbɛnfuraw kan vote kuraw ka labɛn hakilinaw ni taabolo kuraw ka lajɛ munna kuma bɛɛ coup d'état bɛ kɛ jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ tɛ o vote cɛjuguya don ni i ye maa sigi jamana kunna min n'a mankan namara min ye namara kɛ k'i sigi maanifin dusu bɛ kuwa o kuma gɛlɛya bɛ na kuma bɛɛ o de la u y'a jira k'a fɔ kalo 24 min n'u y'o fɔ o kɔni hali n'o bɛ kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan ni Ala ni kira sɔnna kalo 24 bɛ dafa jamana kan ka baara o baara kɛ transition ɲɛmaaw kan ka baara o baara kɛ a bɛ kɛ ka bɛn o ma donc hakilina wɛrɛw tun b'an na baro caman kun bɛ yen nka waati koro kama an bɛ dan nin ma anw tɛ réseaux sociaux baarakɛlaw ye an t'o ɲɛdɔn an bɛ min dɔn o de ye kunnafoni jɛ min b'an bolo an ye min y'an ɲɛna an ye min kalan an bɛ se ka kuma o de kan an b'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn a ka lamɛnliko ɲuman na bi ta an b'a bila